Ambalmao, aw bisimila, Kanta Media, a don kibaru kan. Ka foli lase maliden bɛɛ ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. E min ye maa kura ye, an b'a ɲini fɛ k'i abonné, i ka tila ka partager Facebook, YouTube ani TikTok kan. An balimaw, Agence Kuba Voyage a ko anw b'a fɛ ka taa hiji la san 2025 la, k'a ka wuli ka na o tɔgɔw sɛbɛn yaasa baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati yanni ka taa se tagali don ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnnen bɛ u bolo décembre kalo in na ani ka taa bila janvier kalo in kɔnɔna na. Anw b'a fɛ ka taa umura kɛ, Agence Kuba k'aw wele bila bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Lamine Tarawele ye, o k'olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn aw ye, umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo in yɛrɛ kɔnɔna na. Umura ye musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔgɔnko don. Wa an karamɔgɔ Mulayi Hade Kureshi ni Ala sɔnna ma ale de bɛna da umuradenw kan ka taa nin umura kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛ. An minnu b'a fɛ ka taa umura la, Agence STV Voyage k'u wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma. O jabala filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres fɛ yɛrɛ da la. Nɔnɔmugu Gadani, an minnu bɛ k'a fɔ k'aw mago bɛ da la dumuni ɲumanw na, produit Gadani a y'o ka taalan ye. A nɔnɔmugu, a lɔgɔti ani a tew ka fara a produit bɛɛ lajɛlen kan. Kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma, an filɛ waati min na nɔnɔmugu Gadani a y'o ka taalan ye. Sirifukɛ ka fura, Panacée d'Afrique, an minnu bɛ k'a fɔ ko farikolo la bana bɛ aw la, a bɛ tali kɛ sumaya banaw la, a ye Panacée kɛ aw taalan ye. Panacée bɛ sɔrɔ an fɛ Bamakɔ, radio Nuru FM na Kalabankura, wa a bɛ sɔrɔ radio Kayra ka réseau bɛ fan o fan, i bɛ Panacée sɔrɔ yen. Min y'a ma ɲɛmaa ye Mohamed Fati Haidara, a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye Bamakɔ kura ma, a bɛ a sɔrɔ a fana bolo ye. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ yen n'an b'a wele ko CDM. CDM ninnu ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye minnu sigira sen kan wagatinin bɔ ka fɔlu ka dɛmɛ ni dɛmɛ a bɛ ɲɛsin jamana marabagaw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnen na, sibiridenw u ye lajɛrɛba kɛ, lajɛrɛ min n'a kɛra joyilakaw olu fɛ yen. Lajɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn minnu kan, o de ye dɛmɛ ni dɛmɛ ka ɲɛsin AES jamana sabaw ma, Mali, Burkina ani Niger. Nin don in na, joyilana maraw ninnu kɔni bɔra ka caya ni k'u ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin min ye AES jamanaw ma. An ye min sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan ye joyilakaw fɛ yen, olu filɛ nin ye. An bɛ fɛn mun kunna n'o ye AES ko ye. Hakili la nin y'an ka jamana depuis indépendance hakilina in bɛ déjà. Hali n'i y'a sɔrɔ don kɛra a hakilinaw kɔrɔ ka an kɔ don ɲɔgɔn ma wagati dɔw la, mais nin hakilinaw bɛ a mɛnna kosɛbɛ. Ni a nana kɛ k'a wale a hakilinaw nana ta kɔsɛ in na, donc an ka dɛmɛ tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye, a bɛ se ka layiriwa cogo min na. Mais n tɛ se ka bɔ kuma na ni ma segin kɔ tuguni ka na dunan minnu bɔra Bamakɔ ka na CDM ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma. N t'a dɔn mɔgɔ minnu n'a bɛ télé jateminɛ walima n'a bɛ jamana kunnafoniw jateminɛ. Organisation de minnu ko vraiment sɔrɔdasi minnu nana, an tɛ fɛ mɔgɔ ka se u ma, an tɛ fɛ u ka dɔgɔya, u nana ni hakilina mun ye, o hakilina bɛ se ka lawaleya cogo min na, donc ka u fo o la. Ni tun y'a siɲɛ fɔlɔ je crois an ka se k'u ye an fɛ yan. O tɛmɛlen kɔfɛ, Kidali minɛko kuma fɔra, fɛn caman fɔra, wagati n'a tagabolo kama, ne bɛ mun ɲini joyila société civile fɛ, parce que an bɛna an tɛgɛ bila gafe la, walima an bɛna an kan di, o de ye ka an fara ɲɔgɔn kan, a tɔgɔ ye di CPAS Mali ka kɛ o tɔnden ye. Donc parce que an filɛ yɔrɔ min na sisan, Maliyɛn mago bɛ fɛn kelen min na, o de y'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Diinɛ ko t'a la, n ye cɛ ye o t'a la, n ye muso ye o t'a la, n ye denmisɛnnin ye o t'a la, n ye mɔgɔkɔrɔba ye o t'a la, même ni parti politique na o t'a la. Parce que nous sommes condamnés à cheminer ensemble. Parce que an b'o fɔ an ka kumaw bɛɛ la, ce qui nous unit est plus important que ce qui nous divise. Fɛn min bɛ an fara ɲɔgɔn kan, o de ye nafa ka bon ani mun b'an jɛnsɛn. Fɛn min bɛ an fara ɲɔgɔn kan, o de ye Mali nin ye. Donc an bɛɛ condamné don ka fara sɔrɔdasi ninnu kan ka se k'u dɛmɛ Mali bɛ se ka yiriwa cogo min na. Donc ka bɔ kuma na ka a fɔ société civile ni valeur ajoutée bɛ bi sigi na,
ni tɔnɔ kura bɛ bisigi na o de nin fana bɛna kɛ sababu ye an ka société civile composante bɛɛ ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc localement o fana ni valeur ajoutée an kan ka vraiment an nisɔndiya o fana na tuguni donc an bɛ se k'a fɔ à partir d'aujourd'hui de la société civile bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw ka association cɛw ka association musow ka association dugutigiw donsow laadatigiw diinɛtigiw ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan parce que tant que o ma kɛ an bɛ fɛn mun kɔnɔ bɛ an tɛ se ka bɔ a la donc an y'a fara ɲɔgɔn kan hakilila jugu min bɛ kɛnɛ ma a ta bɛ to a kɔnɔ maintenant cɛri la bɛɛ b'i fan fɛ nin ka association dɔ bɛ a bɛ fɛn dɔ kɛ nin association dɔ bɛ a bɛ fɛn dɔ kɛ or a bɛɛ jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sɔrɔsiw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na jamana bɛ degun min kɔnɔ a ka se ka bɔ o kɔnɔ donc ni hakilinaw taara k'a fɔ k'an bɛna an fara ɲɔgɔn kan association bɛɛ k'a fara ɲɔgɔn kan coloration ko t'a la diinɛ ko t'a la foyi t'a la donc an b'o fɛnɛ an b'o soutenir donc a bɔ ni kuma nana o ye mun ye o de ye la mairie de Kaladugu an y'a chance sɔrɔ ka se ka abriter an ka commune kɔnɔna na ka wala assurer taali ɲɛfɛ action fɛn o fɛn mana lawaleli mana daminɛ a kana siga an ka dɛmɛ na an b'aw kɔrɔ inshallah. AES yɛrɛmɔgɔya min ni an ka jamana kuntigiw n'o ye général d'armée Assimi n'a jɛɲɔgɔnw n'u wulila k'o yɛlɛma ɲini jamana kɔnɔ n'o ye ka jamana ka yɛrɛmɔgɔya d'a ma. A tɛ se ka ɲɛ fiyewu an ni jamana mun danbɔlen don an ka fara ɲɔgɔn kan sabu wara ye kelen o bɛ fana bana ye kelen farisogo ye kelen ɔ n'a an ma fara ɲɔgɔn kan ka wara kelen in fa a tɛ ɲɛ o faranga min n'u y'o kɛ kɔrɔ ye ko tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɛ an k'an ka yɛrɛmɔgɔya sɔrɔ o tuma o la olu mun ye o hakilinaba ta an fana mun ye jamanadenw ye an bɛ nin min k'a kɛ n'o ye k'u dɛmɛ ye o y'an ka wajibi ye. Bi nali kun ye jumɛn ye o bɛ AES de kan n'o ye association n'o ye alliance des états et du Sahel ye alliance des états du Sahel an nana Joyila bi pour que Joyila fɛnɛ ka se ka a bolonɔ bila AES la k'a yira ko an fɛnɛ bɛ AES la Mali Niger Burkina an bɛɛ ye jamana kelen de ye minnu bɔra ɲɛ kuma la olu bɔra k'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an farala an tɛ se an ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ni mɔgɔ fara ɲɔgɔn hali kulu a bɛ se k'a pousser ni Ala ka jɛ ye ka bɔ kuma la n tɛna kuma janya mɔgɔw sigilen mɛnna ka yafa ɲini kɛ jama fɛ kuma ma nɔgɔn kuma kɔnɔna na ni gasi min yera la o ye ne ka fili ye hakɛto b'o kan Salo Mamadu. hali bi AES kunkanko kɔrɔfɔli la bugulatigɛ sɛbɛn n'o ye tagama sɛbɛn ye n'an k'a ma ko passeport o min laɲini bɛ Mali Niger Burkina fɛ yaasa ni jamana saba o bɛ se ka jɛ ka kɛ papier ba kelen cogo min na o laɲiniw olu bɛ sen na an ka jamana maa ɲɛmaw olu fɛ sera min sɔrɔ ka bɔ Kɔmuso ale Jabaramuso la ka sanga ni AES ka bugulatigɛ sɛbɛnw ye olu filɛ nin ye ɲɔgɔn ye baara fɔlɔ dɔ kɛ a kun yamaruyalen an yɛrɛ ministre saba ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ u ye baara min kɛ an sɔnn'a ma fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ n'a bɛ kɛ labɛn ɲuman ye walasa an ka nin jamana saba in papier kelen ka k'an bolo n'o ye passeport ye n'i ye passeport page fɔlɔ ta min sɛbɛnnen bɛ Mali ta kan o de sɛbɛnnen bɛ Burkina ta kan o de sɛbɛnnen bɛ Niger ta kan k'a yira fana k'a fɔ jamana saba in libre circulation de bɛ yen Malien bɛ taa Niger cogo min y'a diya Niger bɛ taa Burkina cogo min y'a diya Burkina bɛ na Mali la cogo min y'a diya an ka bi baara kɔfɛ an b'a lase général d'armée Assimi Goïta ma n'o ye président de la transition n'ale de fana ye président en exercice de la confédération des états du Sahel a bɛ taa d'ale ma ale fana ni a tɔɲɔgɔn président b'a lajɛ k'a fɔ an ye baara min kɛ a ɲɛna ni a baara bɛ valider a kuma laban b'olu de bolo donc n'olu y'a valider tuma min na an bɛ t'o kan. lajɛlen kɔfɛ AES jamana saba kɔnɔna lakanali minisiriw u ye lajɛrɛ wɛrɛ kɛ AES jamanaw olu dancɛ lakanali kow la u ye foli kɛ AES jamana saba lakanabagaw olu ye u ka cɛsiriw la ni olu baaraw nɔ b'a la ka ye. yaasa ka furancɛla fanga in dɛmɛ Mɔti sifinnakaw olu bɔra k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma sera min sera ka bɔ Mɔti olu filɛ nin. Ne tɔgɔ ye Ousmane Mamadu Maïga ne ye jeune leader Mɔti en même temps le président. Bi wulada na message min bɛ n bolo ka ɲɛsin Mɔtikaden bɛɛ lajɛlen ma Mɔti population bɛɛ lajɛlen ma précisément Mɔti sifinnakaw bi wulada na lajɛ nin a bɛ lajɛ kun bɔ n'i ko jamana i ko faso n'i ko faso i ko yɛrɛ ko
baara mun mission mun confielen don an ka transition na bi mission nɔgɔn tɛ. Il faut que en jeunes, en sifinakaw précisément, la population de Mopti, qu'on se donne la main, en vous soutenir à 100%. En koni ni ala sonama, à partir de cet instant, comme corrélé, en vous garantit qu'à fort Mopti yanno, Mopti population bebu précisément en sifinakaw. Président na wakati ay fen dofo en demsonu manyina munko. Akoko aleka ni fanga yin. Ko sifinakaw ka fanga do. N'a ka fanga in ɲɔngirila ou a tiɲɛna an k'a bila an sifinnakaw kunna i n'a fɔ an de ka fanga tiɲɛna vraiment o ye mot mun y'an marqué kosɛbɛ o b'a yira an na k'a fɔ président ye an sifinnakaw bila ɲɛfɛ a ye avantage d'an ma a ye opportunité d'an ma a y'an kɔrɔtan sanfɛ sur ce an fana bɛ se k'a dɛmɛ ni fɛn o fɛn ye ni ala sɔnn'a ma mun b'a to ka nin mission bɛ réussir u bolo an n'o kɛ ni ala sɔnn'a ma. An karamɔgɔ ani n yɛrɛ tɔgɔma Imam Abdoulaye Koyita an y'a fɔ ɲɛna don kibaru tɛmɛnenw na k'a fɔ a bɛ diinɛ tagamaw la Côte d'Ivoire jamana kan. A tɛmɛna dugu caman na olu lasew a y'o seereyaw ye. Ka sanga ni sura ye a ye wajuli kɛnɛ basigi Côte d'Ivoire dugu min wele ko Dukoyi. A kɛra sababu ye dugu maaw u bɔra ni ka caya ka na wajuli kɛnɛ in kan. Kumana min na dugu jɛra ka da kunun kari kan ayiwa nin dugu kofɔlen a imamu a dɔnikɛlaw u wula ni kana foli bila an karamɔgɔ Imam Abdoulaye Koyita a n'a taama ɲɔgɔn la. An cakɛɲɔgɔn Abdoulaye Sela ale b'u nɔfɛ tagama in na a ye sira minnu sɔrɔ ka bɔ nin foli in kɛnɛ kan olu filɛ nin ye. An bɛ Ala fo ka ban ka dugawu kɛ an ya imamuba ye mun ko sɔn a bɛ cɛsiri min na fo an ye dugawu k'a ye ko nɔgɔn tɛ ka bɔ jamana ka taa jamana kɛnɛya ani lafiya o de bɛ mɔgɔ dɛmɛ a kɛli la o kɛnɛya ni lafiya ka o jida ye Ala o kɛ a n'a tagama ɲɔgɔn bɛɛ hali bi an b'a ɲini Ala fɛ ka baara ninnu kɛ Ala kama waati bɛɛ parce que fanga bɛ sitanɛ la i bɛ baara daminɛ i b'a kɛ Ala kama sani i bɛ ban baara la n'a ma dɛmɛ k'a b'a ni sɔrɔ a la i bɛ se ka baara kɛ ka fo ka taa ban a t'a ni sɔrɔ baara banni kɔfɛ a bɛ se k'a ni sɔrɔ parce que i ka fɛn min kɛ Ala kama n'a ma fɔ a ma ye i t'a mɛnna a b'a fɔ ko i yɛrɛ ka nin baara min yɛrɛ kɛ nin ye est ce que jɔn yɛrɛ k'a dɔn ye a bɛ na i man ni nin bɛɛ ye o tuma n'i le ka miiriya gbɛrɛ ta k'a ɲini ko a ye fɔ wala a ye ɲini a ye mɛn fo ni Ala k'i dɛmɛ sa n'o tɛ a ma s'i la baara daminɛ la a ma s'i la baara laban na mais baara banni kɔfɛ a sela i la hali bi Ala kana sitanɛ ni sɔrɔ an na Ala kana k'a ni sɔrɔ an ɲɛ kosi la an n'an donko n'an bɔnsɔn n'an juriya Ala kana kunnabo bɔ an na Ala kana mɔgɔ haramuyana ka bɔ arijinɛ ya Rabbi an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana nin k'an ɲɛ ɲɔgɔn ye laban ye Ala ye ɲɔgɔn wɛrɛ d'an ma min ni tɛ kelen ye. Ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alayhi wa sallam bon an b'a fɔ karamɔgɔw ni alimamuw kɛrɛfɛ man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Hadisa ni an ye a hakika an y'a sɔrɔ joko ya an y'a sɔrɔ yan dunan bonya yɔrɔ an y'o ye aw fɛ an tɛmɛna yɔrɔ caman na dɛ mais an ye min ye joko yan a y'an ɲɛ fa kosɛbɛ hali a ta an tun bɛ ka siran sécurité yɔrɔ min ye ka cargo kelen bɛɛ fa k'o bila an ka disposition na ayiwa vraiment ani dunan bonya sɔgɔmada in na tugun fana an kibaruya la ko a imaw kan ka na foli la an yɛrɛ bɛ kibaruyaw la tɛmɛna jamana ja imamu yɛrɛ sigilen bɛ kɛnɛma yan ni dunan bonya ni dunan janya tɛ nin tɛ kɛ quoi donc Imam Abdoulaye Koyita tɔgɔ la ani Cheikh Keita a denkɛ tɔgɔ la parce que i tun bɛ a denkɛ min kuma fɔra n'o ye Usmane Kone denkɛ ye Allahu yarhamu voilà a kɔni filɛ nin ye a y'a ye kunun wajuli la Cheikh Ilyas Kone i dogolen tɛ dɛ ayiwa n'an b'a fɔ Ilyas bun Usmane Kone inchallah donc ale de bɛ ka imam bilasira ka nin taama in na i n'a fɔ a y'a ko seereya cogo min kunun donc comme Muaz a yɛrɛ ye weleli dɔ kɛ sisan voilà o tigiw fana sigilen bɛ k'an kɔnɔ voilà an kana taa an kana kɔ don ka tila ka aw n'olu fana bila ɲɔgɔn na a ka dugu kɔnɔ yan donc inchallah an bɛna kuma di imam ma joona
dakuruɲɛ fila min b'a bolo an b'o kɛ ka sɔrɔ ka taa folikɛyɔrɔ tɔ kelen na inshallah. Bismillah walhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ Ala fo an b'a waleɲuman dɔn ka barikada. Kisi ani nɛɛma caman ko ɲini masaba Ala fɛ a k'o kɛ jɔn samati kan Muhammadu Bashir sallallahu alaihi wa sallam. O kɔfɛ kuma janba wɛrɛ tɛ yen. An ye alimamu ka nali ye an n'u na kan fana mɛn. Ala ta kɔfɛ an nisɔndiyara. Dugu karamɔgɔbaw ka fara dugu sijɛw kan. Olu ka wuli ka an sɛgɛrɛ. Jara ye mun fɔ o dama don. Maa min bɛ dunan bonya o de bɛ dunan valeur dɔn. N'i tɛ valeur dɔn i ka dunan na i ka bonya tɛ s'a ma. Donc aw ye valeur de don an na ka daminɛ an ka kunbɛli la. An ma se tile fɛ mais a kelen bɛ komi an sera tile fɛ. Donc sɔrɔ baara tɛmɛna ɲuman na. Sɔgɔmada na fana an ka tila ka aw ye tuguni an fɛ yan. K'aw nana foli las'an ma. Ala y'an seere nisɔndiya bonyana yɔrɔ. An bɛ dugawu k'aw ye ka tila ka bonya las'aw ma. An bɛ touruna o touruna kɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen o bɛ to an hakili la fo touruna wɛrɛ. An b'a jigi o bɛ sɔn ka kɛ duko ye de n'Ala sɔnna ma touruna nin na. An bɛ tila ka o ko to Jara bolo. Parce que a kɛlen bɛ komi munafasa dɔɔnin bɛ yen minnu bɛ jama labɔ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan. Sɔrɔ yan'an ka wajulu daminɛ ɲɔgɔn sɔsɔ de tun b'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ yan'an ka kuma daminɛ. C'est dɔw ko Buwake de jama cayara. Ne ko ne kɔni ɲɛ bɛ jama min na ɲɛkɔrɔ duko ye yan. N ko komi ne tun ye kumakɛla ye ne ɲɛ kun tɛ jama bɛɛ la Buwake. Mais n ye mun ye sɔrɔ n ko ka ca ni Buwake ta ye. Ne yɛrɛ kɔni tun y'a fɔ ten de. Donc foli bɛ lase u ma. A tila ka dugawu k'aw ye kosɛbɛ. A ka organisation na a y'a minɛ n'aw bolo fila ye. Adamaden sɛbɛ bɛ fɛn o fɛn ma a tɛ fili quoi. Donc a y'aw cɛsiri. N'o tɛ ni jama faratɔ ɲɔgɔn kan ka na ka taga mankan ma bɔ a la degun y'a la fɛn nɔgɔman tɛ. Donc mashayigu an bɛ foli lase aw ma ka tila ka dugawu k'aw ye. Wallahi an nisɔndiyara. Fɛn filanan anw ka ɲina Côte d'Ivoire touruna yɛrɛ Ala y'an seere a sababu bɔra Dukayi de la yan. An ka ɲinan ta nin a sababu bɔra yan de la. Parce que Jara ye ne wele ka yan programme de fɔ n ye ka date yɛrɛ bɛɛ fɔ. N ko Jara n ko n'a kɛra ten n ko mɔgɔ dɔw fana ka demande bɛ yen n'o ye San Pedro kaw ye. Bon n ko dɔw fana bɛ ka ɲininkali kɛ tuguni. N ko salon an mana n tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka bɛɛ kɛ sira kelen siɲɛ kelen yan. Kabini o kɛra ale ma sigi tuguni. Touruna yɛrɛ daminɛ cogo filɛ nin ye. Dugu minnu ka fɛnw gulongulonnen don an commencera k'olu fara ɲɔgɔn kan. Minnu yɛrɛ fana kun y'u da to a la k'olu fana fara ɲɔgɔn kan. Minnu y'a mɛn an tilalen kɔfɛ olu fana dɔw farala a kan. Mais a bɛɛ sababu fɔlɔ bɔra nin dugu de la n'o ye Dukayi ye. An cɛ ka kulumajɔ la nin bɛ dansigɛ bi a ka don kibaru la min labɛnna ka lasaw ma a balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sini jira n na don kibaru kɛnɛ kan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. École Khalifa Franco-Arabe denmansaw hami ani jɔyɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la. École Khalifa Franco-Arabe a haminani aw denw ladonko ɲuman ye. Hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 na. Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da denmansa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye. O hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la. Hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kolo kɔnɔnaw hali dalalaw. Franco-Arabe Khalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la. ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ribare i kini fɛ
i ɲɛ bɛ su école farango arabu kalifa kan ni bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa farango arabu i ni denmisɛnw ladonko ɲuman. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati. O kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. Ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. An ka sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman